mɔgɔ minnu bɔra u ka jamana na walima mɔgɔ minnu bɔra u ka jamana kɔnɔ olu bɛ ka hakɛma se abada ni hakɛ caman dunuya keleyantɔn ka kalifalenw ka jamakulu ka cɛkɛda yo sinsi a ka san o san jatebɔ sɛbɛn kɔnɔ. This is where we stand today. We have 110 million people that have fled because of conflict, persecution, discrimination. Salon laban na mɔgɔ miliyɔn kɛmɛ ni seegin o ni naani olu bɔra u ka yɔrɔw la walima ka kɛ kalifamabagaw ye. HCR n'o ye dunuya keleyantɔn ka adamadenya tɔn y'o fɔ. O ye mɔgɔ miliyɔn 19 o ni kelen ye ka tɛmɛ san 2021 laban ta kan. O ye dɔ farali ye min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ. Wa kɛlɛ min kɛra kuluw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ Sudan jamana na. O ye mɔgɔ gɛnɛnw ni mɔgɔ gɛnɛnw hakɛ bɛɛ dalajɛ gɛn ka se mɔgɔ miliyɔn kɛmɛ ni 10 ɲɔgɔn ma. Mɛ kalo la HCR ɲɛma Filippo Grandi y'o fɔ kunnafonidilaw ye lajɛ dɔ la Genève. An bɛ ni mɔgɔ miliyɔn kɛmɛ ni 10 ye minnu bolila ka sababu kɛ bɛnbaliya tɔɔrɔ danfara ani fariyakow ye tuma caman na u ɲagaminen don ni ŋaniya wɛrɛw ye kɛrɛnkɛrɛnya la waati jigini nɔfɛ ko a b'o jira san 2022 bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ miliyɔn 35 tun ye kalifalen ye mɔgɔ miliyɔn 62 bɔra u ka yɔrɔw la maa kalifalenw ɲinibagaw miliyɔn 54 fana bɛ yen ani mɔgɔ miliyɔn 52 wɛrɛ minnu mago bɛ diɲɛ lakanani na. We are constantly confronted with emergencies.